Gafe in bilala sen kan de yaasa ka boloma dɛmɛ kɛ foroba fanga kura ye kabini u bolo donni tile fɔlɔw la baaraw la, u ka hakilinaw ta ka sigi sen kan, u bɛ se ka min kɛ minan ye ka baaraw kɛ Lameriki juguw ani a fadenw kan. Jɔsen naani de danatigɛlen don gafe in kɔnɔna la. A jɔsen fɔlɔ ye ka baarakɛɲɔgɔnyaw mafa kosɛbɛ Lameriki foroba fanga cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛla la. A filanan, o ye ka kunnafoniyaw bɛ cari cogoya minnu na u ni u baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la, jugu naani ninnu ka minɛcogow kan. A sabanan ye ka sinsili kɛ Lameriki foroba fanga ka ɲangili sira minnu tigɛlen don ka kɔrɔ ani u ka baarakɛminɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kɔnɔna na sɔrɔ nasiraw kan bɛ se ka yakubaya cogoya minnu na, ne ka kɛ fɛn ye u bɛ sinsin min kan ne gɛlɛyaw nana ka bin Lameriki kan, u bɛ se ka baara kɛ ni o minɛnw ye cogoya minnu na k'u gɛlɛyaw wuli u ni u fadenw ni ɲɔgɔn cɛla la. Gafe in dilanni sɛbɛntiyara Lameriki foroba cakɛda baarakɛlaba cɛmɔgɔba fila fɛ minnu ma sɔn yɛrɛ kofɔw ma ka kɛɲɛ ni Lameriki masayaso ka baarakɛ taabolo hakɛ sariyaw ye. Gafe in tɛna lakodɔnya jama ye ka sababu kɛ jamana maracogo gundo sira minnu tigɛlen bɛ a kɔnɔna na, minnu man ka yira bɛɛ lajɛlen na.